أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. بالمم كالو جورا نوي ربيع الأول. أيوة. نور بورا نيه كالو منا. أيوة. كالو مين ما من بيننا كنو لا الله تعالى الدين سامول الدين اللبان تيادا نبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله لأن ما جدامه جولي كلو جورا كلو بفلام لا تلفلو بيكون يمي يكاد لا يعرفنك تلفلو انتناي ما يكوني بيات لفلاي ومسا مولود بتابع جمعة تابع جمعة ما ندور يرا نو فوران نو لامي. أيوة. اسكي اون تاي لامني يعني لاسلي اون تاي وي سناو القرارات بي ما من بي ديجونتا ولو بي اون دي ديجونتا لا ساموني ni bengara minga mbola se. أيوة. ni ngana minga mbolo ala telefone entene juma abe mawluduna. أيوة. alamsa wa ismiya inshallah nindo ala gambe sabama ala gambe sabama ala gambe sabama atma baraw de beke. أيوة. baraw beke chudi ni fami ngadi mai iba bunya ira ni fami ngadi adama dinyi ba bunya ira ya bunya ira aywa ibo na fasoro. أيوة. ni fami ala ko kunna salatu ala nabi farda folo do parce ala ya farda ya iraka ayani ni mu'minin be fina fe إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أو مؤمنون أي نعم ينجير فهم فلاد ندمغو يوفو أبكون ينكود وودرونو إن الله وملائكته أن سبحان ربك رب العزة ودو تادو قرآن آيات كلمة الله سابقنا إن الله وملائكته يصلون على النبي وبالأحزاب كلهم صافات اللبن وسبحان ربك رب العزة. ألم عم بنا سبب. آمين يا ربي. مولود السلام. أما ذلك ما لسه منهم ما كتبين ينوفه. أيوة. هل سامبو ما كين لسه. أبل لانسه. نا من كلوين أم هيرين على فه. أم تمانين على فه. كواسين على فه. إن شاء الله. نيجي غمين دوبي. ni nyagaminen do kusbe ke chodo ala nyagaminen do kusbe hali manunu be tafsirila no lo be lewni kaloni do lo tachu ko were kamana gwanen do ni wakati na siko be fawni stanfem wala madilika yufa hal mu todo na do be balaka do yo mamin todo ti sangani ay ni ala tay sa adama din siga foydo ala ko la sa idayi ga doni وما أوتيتم من العلم إلا قليلا بمو دا باير لك فالي توركو الله على قرأي ما سشيدون مالي لا تتكودون مسامينا ودي الله يه بمو دا بو يري لا بفانو يري لا إيغا دون تاكوني بتنو إيري بتنو إيغا دون تاكونو يبقى بنا قوام الله أكبر mbema agboni mbela minta eko ya deliro ndoro ndo ala kadwo oke ye femi ni machido ala akikishoma
ni fɛn min na tɛbɛn ni to cogo dɔ la ala k'a kun ta ka bɔ i kan a bɛ ten b'a kun ta ka bɔ i kan nka yɔrɔ caman b'a bolo n'i y'a ɲini k'a ta ka bɔ i kan n'i m'a ɲini n'i sigi k'i ma kɔ a b'i sɔrɔ yen dɛ a b'i sɔrɔ yen n'i y'a a bɛ ɲini cogo di i b'a gasi tanga ala gasi tanga an b'a ɲini maaw ka ala gasi tanga n'an ye ala gasi tanga dɔrɔn wallahi a b'an yɛrɛ hɔrɔma san a b'an ka hɔrɔma tanga m'an ye ala gasi tanga a b'an ka hɔrɔma tanga an ye fɛn min b'an ka hɔrɔma tiɲɛ a t'o kɛ parce que n'an y'a gasi tiɲɛ i mana don ale ka 18 kɔnɔ ale ka penalty tacogo ka jugu ni ta ye dɛ ni m'a dɔn ala ka 18 kɔnɔ ala ka 18 dɔwɛrɛ ye ni man di ye o de ye ala ka 18 ye kana don o kɔnɔ n'a ko min man d'a ye dɔrɔn kana don o kɔnɔ ni donna kɔnɔ n'a ye penalty ta i kun Allahu akbar ala b'an bɛɛ sababa ma amin ya rabbi an ka dugawu kɛ ni kalo bange hɔrɔma ye ni maa min bangena kalo in na n'o hɔrɔma ye ala ka hɛrɛ d'an ka jamana ma ala k'a n'a sɔn ala k'a n'a wasa nka olu donna a sera juma min bɛ na o kunɲɔgɔn juma o de ye mawuludu ye inshallah an ka yeli la an bɛ yeli fɔlɔ min kan n'a tor'o kan n'a ma t'o kan alamusa min bɛ na o kunɲɔgɔn alamusa o ye mawuludu ye o tuma juma bɛ kɛ ismu ye ala ma bɛɛ sababu ayiwa an k'an ka walanda ta an ka s'a ma donc a filamuso dɔ an ye senu dɔw ka misiri fɔ filamuso dɔ nana yan ni dɔrɔmɛ 800 ye 800 a ye tɔgɔ sɛbɛn ka d'a kan u y'a di baba ma baba taara di ma so an b'a fɔ senukaw ye n'u y'a mɛn u ka 800 sera an ma ye fɔlɔ ni min sera san'o cɛ an n'a fɛnɛ las'u ma inshallah sa an b'a ɲini u fɛ komi n'an bɔra wajuliyɔrɔ la tan sini ou bien sinikɛnɛ ɲɔgɔn u ka tɛmɛ an fɛ yen ni min fɔra n'an ye min mɛn an n'o las'u ma ala m'an bɛnna sababa ma a b'a sa اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما الخطوة الرابعة سيدان سا أم بهجرة كنا هجرة كرا تكون كرا برا كنا مدينة كم نون كرا مكول دفو سنتك نان من نكرا يوتا أيوة ودعه صلى الله عليه وسلم ميثاقا aye partie de la baie kabla aywa lahidu ka fɛn no sɛbɛn aywa a bɛ kɛ lahidu ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi droit de l'homme talen bɛ cogo min u ye kararu minnu ta o la ala kɛra o ɲɔgɔn kararu ta madina sigili la madina sigili la madina sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ i ye silamɛ de ye n'a sɔrɔ i ye muhajirina de ye n'i ye lansari de ye walima n'i ye yahudiya de ye walima n'a sɔrɔ lahidumɔgɔw bɛ yen o ni ɲɔgɔn cɛ a ye misaku dɔ labɛn ka bila parce que o misaku min filɛ o de bɛ ala n'a ka kiraw cɛ wa idha akhadna min an-nabiyina mithaqahum ala ye fɛn dɔ dilan k'a f'u ye te ka maaw sɛgɛrɛ nin de ka di n ye u ka nin kɛ nin de ka di n ye u ka nin kɛ nin de ka di n ye u ka nin kɛ nin de ka go n ye u k'o to yen nin de ka go n ye u k'o to yen nin de ka go n ye u k'o to yen min ka di n ye n'u y'o bɛɛ kɛ min ka go n ye n'u y'o bɛɛ kɛ n ye lahidu tigɛ n b'u don alijinɛ kɔnɔ nin de ye misaku ye Allahu akbar ayiwa kira ye misaku min ta sa a bɛna a y'o dilan a ye mun kɛ lil muhajirina دبل مهاجرين وطولا والأنصار أني الأنصار وطولا أيوة متضمنا وكلا سنة يتبغي موادة اليهود بالمدينة يهود يو بسكتو مدينة كونو تشومي كلا تسوما وبا أكل الله سجلا أيوة نو كلا ميثاق من لا نو تمدرون بتغنينو أيوة إن من أبرد الجهود أولي jijali bami n'ala kɛra y'o kɛ min b'a bɛɛ ɲɛ min bangenen bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye jumɛn ye fil islahi ɲani na wa ta'sisi ani soupassement bila la wal bina'i ani jɔli la kitabahu o ye kitabuhu o de y'a ka kitabu ye alladhi kitabu min katabahu kira y'o sɛbɛn fadamanahu a y'o sangaya ta mithaqan k'o kɛ layidu ye fi ghayati daqqa a bɛɛ
sɛnsɛn ladɔ misɛnman dan a b'o de la ka fɛn sɛnsɛn n'i ko k'i bɛ taa bɔ fan o fan i tɛ lebu sɔrɔ a la o de ye hayatu diqa ye o tɛ ne n'i y'a ko k'i b'a sɛgɛsɛgɛ cogo cogo ka taa a sɛnsɛn na ka se degré min na i tɛ fiɲɛ sɔrɔ a la fiyewu. wa husni siyasati ani politiki ɲuman min b'a kɔnɔ fa allafa a ye deli don bayna sukani madinati madina sigibaaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ min al-ansari kabini lansari la wal muhajirin ani muhajirinaw wa jiranihim ani sigiɲɔgɔnw min tawaif al-yahud kabini yahudiyaw ka jabakulu la yɔrɔ olu fana tɛ fasɔn kelen ye ala ko tahasubuhum jami'an wa qulubuhum shatta fasɔn kelenw tɛ wa rabata a ye siri don bainahum olu cɛ fa asbahu u nana laban bihi ni kira ka siri donna ɲɛ katallatin a wahidatin kɛra komi gun kelen talla o de ye tintigun kelen tintigun kelen walima kutilatan katalla wahida kutila o kɛra komi kutila kelen o ye jamakulu ye yastati'una o fana bɛ se an yaqifu u ka jɔ fi wajhi kulli man mɔgɔ ni na o bɛ se k'i kunbɛn yuridu ahla al-madinati n'i b'a fɛ madina sigibaaw k'i b'o o laɲini tɔɔrɔ ye ala kira ye labɛn min lad'u ma walahi o bɛ se k'i kunbɛn fiɲɛ tɛ sɔrɔ o la fiyewu i tɛ se ka don. wa hadhihi nin min filɛ dibajatul kitabi bon kitabu yɛrɛ a dara duloki min y'o de f'i ye al-madhkuri n ye min ko f'i ye wa ba'd ma o tɛmɛnen kɔ wa ba'da ma hawahu min mawadi al-mithaq o tɛmɛnen kɔ mithaku dɔw b'a kɔnɔ o dɔw o ye mada minnu ta o la o ye article minnu ta o la n b'a fɛ k'o dɔ f'i ye. ayiwa bismillahir rahmanir rahim a kira y'a sɛbɛn ale tɛ sɛbɛnni kɛ koyi ale ma sɛbɛnni kɛ a tɛ waawu sɛbɛnnen don a tɛ alifu sɛbɛnnen don. abin bela ti sɛbɛnni don a tɛ sɛbɛnni don a tɛ waawu sɛbɛnni don a tɛ alifu sɛbɛnni don idan lartaba al-mubtiluna n'a tun sera ka sɛbɛnni dɔn n'a bɛ sɛbɛnni kɛ tiɲɛnikɛla minnu bɛ silamɛya nɔfɛ u tun bɛ siga yɔrɔ silamɛ dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ siga o tiɲɛnikɛlaw bɛ silamɛw yɛrɛ cɛ rɔ ni kira tun ye sɛbɛnni kɛ walima n'a tun bɛ waawu dɔn dɔrɔn hali sulhul hudaybiyah bɛ dilan don min min n'a ko ko Sayyidina Ali ka sɛbɛn a ko k'a ka sɛbɛn a ko bismillahir rahmanir rahim mankaw ko tɛ bismillahir rahmanir rahim dɔn k'olu bɛ min kɔni dɔn bismika allahumma k'olu b'o de dɔn ko bismillahir rahmanir rahim ayiwa tila ko hada ma salaha alayhi muhammadun rasulullah ahla makka o ko k'u t'a dɔn ko rasulullah don ko min sɛbɛnna ko k'o tiɲɛ Sayyidina Ali ko ne kɔni bolo t'a tiɲɛ kira yɛrɛ t'a dɔn a ko Sayyidina Ali ka yɔrɔ yira a la a ye papier minɛ k'a fɔ ko ka bɔ yan ka na yan k'o de don k'i kɛra don k'a tɛ tiɲɛ ale kɔni ɲɛ ɲɛna Sayyidina Ali ka fɔ rasulullah maa k'a fɔ k'i bɛ baw ma ale ɲɛna ale ka jɛ n'o ye a ko ale kɔni tɛ o kira ko k'a yɛrɛ la kira y'a tu se ka bɔ yen bamanankaw mana mun k'u k'o kɛ parce que ale b'a dɔn diɲɛ tɛ bi dɔrɔn ye sen min b'i ye bi o tɛ diɲɛ ye ayi senin min bɛ yen wallahi o tɛ diɲɛ ye fanga min b'i la o tɛ diɲɛ ye wari min b'i bolo o tɛ diɲɛ ye i bɛ dawula min kɔnɔ o tɛ diɲɛ ye dɔnni min b'i la o tɛ diɲɛ ye dɔ b'o kɔfɛ nasi min b'i bolo sa nasi sigilen b'a la taqwa ومن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان حتى مثلا منه من أسس على شفا جرف فانهار به في نار جهنم الله أكبر تفوي مكراني ebe kuma ne ko ki be banyira dron al ba yiri la ka fi ba fa ka ba mina ne ba ne mbola ka tebi ka ala ka fanga to kon bla ba bulo parce que abe ka don ma se ma tese ko bla ale be faminga na o mina ne ba bulo e ka don ma so ba sangai ko mina sangai ka fi bla o ba le bulo e ta fa aba ka ba no de bulo bana Allahu akbar akiki ba nyana ala be ki fe iba mo bulo fe na mo be ki fe bajena ala be ki fe
iba mɔgɔw bolo t'a la mɔgɔw bɛ k'i fɛ ayiwa aw ka ba diɲɛ na cogo di mun y'a sɛgɛn ni dungo du caman ɲini fanga ɲini dɔyɔrɔ ɲini o de ye diɲɛ ye n'i y'i ban o la dɔrɔn ala bɛ k'i fɛ Allahu akbar diɲɛ fangaw to yen diɲɛ wariw to yen diɲɛ hɛrɛw to yen i ka ala makɔnɔ ala bɛ k'i fɛ n'a kɛr'i fɛ a bɛ diɲɛ kolo ka bila i ye ya duniya akhdimi man khadamani diɲɛ baara kɛ maa ye ni maa min ye baara kɛ ni ala ye wastakhdimi man khadamaki maa min mana fɔ k'a bɛ baara kɛ e diɲɛ ye a tigi segin a si kɔnɔ a kɔnɔ hɛrɛ ye fo ka taa sa ayiwa o tuma Seydina Ali ban ka min tuse o a ma kira sɔsɔ o la dɛ kira ko ka min baare ale ko k'a t'a baare ni fɛn fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka hakɛ ni ala kira ta hakɛ ala ka hakɛ ka bon ni kira ta ye n tɛ ala sɔsɔ ye o tɛ kira sɔsɔ ye ayi n tɛ kira sɔsɔ ye a komi kira y'a ci sisan an ka taa sa n'a y'a ci wɛrɛ la o y'olu kɛ o bisimilahi ayiwa min sɛbɛn n'a fɛ ko bisimila arrahmani min si n'ala tɔgɔ barikama ye min ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ye arrahimi lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi don haza a ko nin min filɛ kitabun nin ye kitabu ye bataki ye min muhammadin a bɔra muhamadu yɔrɔ annabiji min ye nabi ɲuman ye al-ummiji kunfin don ale tun bɛ waso n'a ka kunfinya ye nin tɛ lagosi ye lagosi masalatu dɔ bɛ yen ni yɛrɛ b'a fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ joona Allahumma salli ala nabi ilumi waso de don ale ye a ma kalan nka sa diɲɛ bɛɛ dɔnni b'a la n'a ye kumakan kelen fɔ dɔnnibaga ba kɛmɛ b'i sigi bɛɛ b'i ta a la ka taa k'a tɔ to yen bayna al-mu'minina a bɛ bataki la ka bila mɔminw cɛ wal muslimina ani silamɛw cɛ min qurayshin a ye différence dɔn dɛ ayiwa mɔminw bɛ yen muslimin bɛ yen ayiwa silamɛya kɔni n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah i donna kuruba in kɔnɔ foyi t'i bɔ a kɔnɔ tun i bɛ taa alijinɛ la i ye min fɔ o b'i ye foyi t'i bɔ fɔ ni kafiriya la fosi i bɛ junumu min kɛ junumu tɛ o t'i kɛ kafiri ye Allahu akbar junumu tɛ kafiriya o tɔgɔ ye ko junumu n'a bɛnna ala dimi ma n'a ka min ka di a b'o k'i la n'a ma ba dimi ma wallahi e yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ batokɛla yɛrɛ kan an ka taa o muslimu de o ye muslimu ye mumini sa n'i y'a kɛtɔ ye ka filɛli kɛ a ɲɛ bɛ ala la silamɛ bɛ ɲɛ tɛ ala la o ni wari jɔra waati min dɔ ɲɛ bɛ wari de la a tɛ ala ye o tuma fiyewu ni muso jɔra n'i ma muso dilan a tɛ ala ye fiyewu n'i y'a deli k'a ka kɛ ala kɔsɔn a t'a tɔ ala kɔsɔn o jeli don silamɛ la n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ i ko n taara se dɔ ma an b'i deli a kɛ ala kɔsɔn ka nin to karisa ye n t'a to a ye koyi a deli ala de kɔsɔn a ɲɛ muso in de la n ɲɛ tɛ ala la silamɛ don mɔmini tɛ ayiwa mumini ni ala ko foyi tora a banna o de kosɔn a ko Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabihan mathaniya a ko cogo di taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum o de ye muminu ni kuranɛ bɛ kɛra muminu farikan si bɛ ɲugu kan o b'u cogo la o de ye muminu ye can ka taa bɛ min qurayshin kabini Qurayshi la wa Yasrib ani Madina la wa man ani mɔgɔw la tabi'ahum maa min mana tugu ninnu kɔ falahika n'o digi ɲɔgɔnyara bihim n'u ye wa jahada n'o ye jija ma'ahum u nɔfɛ annahum k'a fɔ olu ummatun mantonw don wahida manton kelen min duni nas n'a ma kɛ ni mɔgɔ to tuma mɔminu silamɛw a Qurayshi al-Ansari ani maa min mana na b'a ma ko al-Ahabish al-Ahabish i wulila diinɛ ka di ye i nana i si dɔnnen tɛ i ma nin ye silamɛ kɔni ye u b'i fara o kan
ako fɛn fɛn manna olu bɛɛ man ton kelen ye ila akhir kitabihi aye kuma ma to la se ya aw ko ta saka kitabul labanna al mutadammini min ga sangaya ta bagaye li a'dami mithaqi laydu lag bol bilaye arafahu na adabadun laydu min do halakra laydu min lakadim madna kawni ma wallahi di laydu di ka gelen ka tim laydu fem ben lala adabadun fe gel ka tuma beka Allahu akbar wa hada nason jimi min law pakti min law ha warso min law rishi min law ala kira tadi ka bungat ba beka parce que ni ala je mashi to yoro tala mashi to yoro tala ya kabu ha ne de phrase tala je ibe nationalité yoro la mais yoro do be to soro mais to salama tala ala kira tawkum da kono fi Allahu akbar وهذا بعد ما جاء مننا فيه أكا دوسين في غاية الأهمية أبي importance دا الأهمية أيوة وللشهادة شيء أهمية importance بدل بيننا أيوة إن المؤمنين كانوا مؤمنين لا يتركون مفرحا مسجكو يكو توي بينهم أن يؤتوه كفوتو بالمعروف مي في فداء كما بولا وعقل أني نسون الله أيوة ثانيا سيسا نيادو دي أبالا مؤمنين نايا مؤمنين yomi fem babolo aba betta ka higa mumuni yoyi ka kuma bo ka bo jonyala na jona masera okilendo ni mundo ni ma fara bolo ni songo yero ni songo do be ba fa ko al khata diyatul khatai ni songo do be ko diyatul amdi ki tuga ma fara ani ma fara ri bolo protonanta o duri mambo min kɛra tuuta ye o de doni ka bɔ a kelen bɛɛ ɲaamɛ kɛmɛ do nka se ɲaamɛ kɛmɛ tugu ta ɲaamɛ ye ɲaamɛ jigi gansan n'i ko k'i b'o o ɲaamɛ san bi k'o kɛ nisɔngɔ ye ɲaamɛ kɛmɛ ɲaamɛ minnu bɛ san 100,000 a dɔw ɲaamɛ kelen bɛ san 100,000 اوكي اوكي ما بتابع لي ما ولا لا فلا او مليون جنيه اتاين دي او مليون دولار ها مليون دولار سيكور باتا مليون دولار سيكور باتا حبيبي وريم Allahu akbar. Boni wala je. Bani million skoro ma biduru. Million biduru tabe odema. Allahu akbar. Bon million biduru e warebe. Ni so bebe odema ni tu kama fa. We adama den ni so wade. Allahu akbar. We ni tugo ni proposal ta do fene ba dama bon nana na ke adama de ni kere shenni fuite bola mudir ni proposal la est-ce que mobili benna mobili bala ni vitesse jute ni lomi sa vitesse ta ta mo fa hotel proposal o tuye après qui le message boulot bon adama de va ça il n'a pas chef aller surtout ma tuku be ko baro moto tiki be mo fa abe fa tu ni adama de fa abe ni kala fuye ala skile me ka laje ko here ka soro here be soro chodi here be na chodi mi ga go ala yo be ka ke na fa ko ga ni so sara do bita o ka do ta bo ko sulu sara kete k'i la salaya fo ka t'i ka ko ban i bolo f'i yɛrɛ b'a fɔ n y'a to ala ma
سلام أما تأتشوا أيوة. ثانيا أفلانا لا يحالف مؤمن أتبع مؤمن كاللي ونياك مولى مؤمن مؤمن ورك جنة دونه نامك ناي أيوة. إيه مؤمنية ni mumunu de ya kan horonya aka mo kan horonya lindo eba fe ka pakfi do inu che helifu yere de we أيوة. helifu yere mai karsa an ngabe an na furu daw ke kilenye furu blonga ke kilenye an ga demunu wa ke kilenye ni ko kele binanga mbi ibendeme ni kele bini ke mbi deme Islam ke ikuta Islam do ka jonka horiani no fe na make natikla maka je ايوه ثالثا asabana ان المؤمنين ikado mu'minin المتقين minun basra alanya على من maka بغى min mami yadara منهم kabinula او ابتغى wala ni mami yinye دسيئة ظلم tuyaninga jumanna او اثم wala junumunga juman yo takiwo usegala noye ايوه او عدوان wala ni juyaye او فساد wala ni chieniye بين المؤمنين wala ni nyonche وان ايديهم ikaro mo bele jelen bulu عليه bebe dabbe nyon sorila جميعا bebe bulu bika kelen tsa atebe kelen abo ayini toy ni islam de to yana kuma na atebe islam kelen abo ay ka sabla ايوه yoro adama dem bi an tole me fenola do tu ka hine yira foni kojugu kala kojugu tiwani kala kojugu mami abaso saka hine yira ay fara ay ka satoy ala kala bajode ايوه ni zuno ne ga toy kira ko man aana zaliman sallatahu allah ali mama ni to yani ngala deme ala ba chuka bla yira la wata wuli fiyo ni ngala ni ya deme ni ko kuga zombla ni ya tabti kama abika ko fruchi sun ngala ni ko ga toy abi mu zonin kinin kuna chima Allahu akbar ايوه لا يقتل مؤمن atebe mu'minin ga falike مؤمنا iyo mu'minina min bay kira min l'islamon ni yonche atale madina ايوه tafini lara o de tufulo bleni ولا ينصر كافرا atebe mu'min ga kafir debe على مؤمن mu'min yonga وان ذمه الله gado alaka laydu واحده o ekele يجير عليهم ادناهم mu'minun mimma majigi nimbe mu'min no to jete ma baye o bi se ga to bela jelen tangadi mo doma tawka sisa mado nasa mu'min do mu'min misen do be wone ka saka do ngata makono no kera do na be wajibel me to be ga ko ان المؤمنين gado mu'minu بعضهم mu'min do موالي بعض do de doteriye دون الناس mo to nyintola وانه ikado konye من mo تبعنا ni tura ango من يهود ni yahudiyaye فإن له النصر de membiye والأسوة ani kenyo ngonya biye غير مظلومين ya na to yani ga bagata naye ولا متناصرا عليهم wal man ka de meninguka أيوة إن سلم المؤمنون ni mu'minun kishira واحد إن سلم المؤمنون واحد لا يسالم مؤمن دون مؤمن في قتال في سبيل الله in salima mu'min ne mu'minun ni suluga ma kele أيوة mu'min kele suluga o kiyaye أيوة aywa لا يسالم مؤمن atebe mu'mini ika suluga دون مؤمن na makani inyo mu'mini yoye في قتال kele la في سبيل الله alaka sirafe إلا على سواء faka sura bebe kenyo ya deka وعدل ani klinika بينهم ni yonche من ngomi ارتبط مؤمنا ni ya mu'min lanata قتلا fagalila عن بينة kabo عن بينة kabo dalu jelima فإنه ikaro tikila ma قود we tajuru salade به no oye إلا أن يرضى ولي المقتول fanazo yammi mo min fagano ka waliyo no jena ko ki toy أيوة وإن المؤمنين ikaro mu'minu عليه
وتكلم معك كافة أباء من بباكا أيوة ولا يهل لهم أتدق بمنون إلا قيام عليه فوق جو ما من مناتيون نيجي بك جو كوكله أيوة إن اليهود كانوا يهوديو ينفقون وببلغوا على المؤمنين منهم ما داموا يهوديو محاربين ناس نو بك كلك أيوة وإن يهود بني أوف في الدين يهوديو أمة وليه دمكلوية مع المؤمنين كفر اسلاموك لليهود يهوديته دينهم وكدينك وللمسلمين حبيب اسلامويه دينهم وكدينك بويه مواليهم وكجون وأنفسهم أنو يركون إلا من فمن كان مقومي ظلم مي يركون تنيو أو أثم والمن يجن مصر فإنه كانوا كونيا لا يوتر إلا نفسه أتكلم ما أتكلم ما شهركي لا يركون وأهل بيته أنا رسول مغو إن على اليهود نفقتهم يهوديو كبلوا بوكا وعلى المسلمين نفقتهم سلامو يركا بلوا بو يركا سلا يهوديو ما كلين كلا ولا رب بابيين كونو مغو بما وكاولي كوتكلا ما كلا أيوة وإن بينهم النصح وتبين كونو نجابو ني نيمانجه والنصيحة أني كونو جادي والبر أني نيمانجه نيواني دون الإثم نعم كاني دون الإثم نعم كاني جنون تاسراي أيوة تمني جنون تالا وإنه كادو كونيه لم يأثم امرؤ ما تجن مصر بحليفه ni ikalli nyonye أيوة وإن النصر ikado deme للمظلوم ma min numo go ya to ma be o kawli ko deme أيوة وإن الجار ikado skiyo anuma den skiyo man non skiyo كالنفس ma skiyo be kuma yira kunde غير مضار atabe ka toro ولا إثم anaba ke junun takasere أيوة إنه ikado konye لا يحل atadaga لمؤمن mu'minin ke أقر mu'min yasbati ilge بما ni fenye في هذه الصحيفة ni femi sibene naga dossier ngono ni mamia sabati وآمن ni limaniera بالله ni alay واليوم ani donye ni الآخر don la bay no kema donye أن ينصر محدثا aka tabbe ka mami ko kura simmi ko tikila madame ولا يؤويه ikala ko kura simmi ba ka fu kati yerama أيوة وإنه ikado konye من نصره ni mami ko kura simmi ba deme أو آواه man yakafu فإن لعنة الله ikado ala ka danga be عليه tikila maka وغضبه anaka funu يوم القيامة yamado ولا يؤخذ منه صرف ute farda seli mina tikile bulu ولا عدل ute nafla seli mina bulu أيوة na ka danga mo gomi me imana farda seli atemne ni nafla seli atemne أيوة وإنكم ikado au مهما اختلفتم na ugwanza na foranyo ngotuma otuma في شيء fendora فإن مرده ko sila la signoro إلى الله ka taala dima عز masami ngabo وجل nasi ko tamino ala kitabuye وإلى محمد رسول ani kitabu الله. muhammadu man nimba uchoro أيوة الخطوة الخامسة ni ndi kila indibla الله أكبر mo kam no ben gono ni yala je amasla be kilin labla ngasa mi demeto yoninga أي amasla be kilin demeto yoninga ibe kam ngoto yo ami dema ka bada ko be be singa ta ala dema الخامسة بني خطبة عيس دقة دورنا من تسا نان نان دفولين أيوة أي دو فو يا الله أمي سأقول ورا بامبلو أيوة سبني نكا ولا كتمنينكا نا الله تعالى يترى تبرينا أيوة أمين النايك أو سبنين كلام ووي ها أم بقى كلام فلو كتلك أكورف فلو أيوة أبي مكومينكا مواخاته خطبة عيس دقة دورنا من تا أي بالما يدو بين المهاجرين مهاجرين وشة والأنصار أني الأنصار وشة أيوة إن من الرشد ikado abuli femi kanan sira yere أيوة din ka fa be kanan sira ka kanan sira jume أيوة femi ni be ka ke ko bi tanaka yer ni so jelembe itini wiyela iti dugo mugola femi kella o kanan sira الله أكبر وكمال النبوي ani alakra kan nabima dafali femi ya doye أيوة والنضج السياسي naka aye
politique minta politique ka foka dara ka mo ko nyuma أيوة وحكمة المحمدية ani mo alakira ka muhammadu ayre ko don minta أيوة nabe mo maranoy خطوة الحبيب wade kira ye sendike minta في المواخاة balma ya donina بين المهاجرين hajir no che والأنصار la saruche أيوة ni mbayira ka fala kira ni mate سكي mami bito أيوة aw na lembe kafiru ko wani maw kama yemfe abe duguni wono do ko wani kama yenno kerfelala do ko wani maw kama timinfe numanfe koronfe klibife ha ki to becero kanisi ka laje femi na on bola be min ka fsana be أيوة an balma do islamu ni yonche سكي sinjido ini mache ini manyo shingilimi no e boshi الله أكبر boshi na mo mi te dineshi ayo mi سكي دينشين أيوة ayo mi parce que firefly bofa ani dinafa أيوة bofa fami yulu ayi bafru yisoro أيوة iwulula ki to dala adambe yemiye ibo dambe kono أيوة o ibo dambe جنبي o nye ofla ni fagara islamé ni dingara kafiriye أيوة be an farala ita a cieta a cieta ida te da fosila aka foite sima fene ka foite sama ne ni ngara islamé ne den ni fa kafiriye أيوة ni fa sara beto kafiru de bolo islamé ti nyindo ala kafiru de bo shudo أيوة e min be islamé no fe islamé de bu demso dima a tebbe ga da kafiru demso nyini sharia ma jenoye otuba islamé de be shudo أيوة ol de ga na fulo mbeto o na yedunto o fe re chien yoye ni ma dento na fulo bitabla betil mal la te di fama ifa kafirima الله أكبر كان المهاجرون min do muhajirna manu yaro ma yafla muhajirna ni lansar أيوة muhajirna de ma manu muramaga nu kan dine alakra no fe kana madina wode muhajirna o muhajirna kun kera فيه أحوج balmaya min do na kira ek balmaya min o balmaya ngono muhajirna de kun mago be balmaya na ما يكونون إلى ما يخفف عنهم ya fam ya muhajirna be ta fema femi be doni min buku mi bo doni fenya ka buku أيوة o go bola ألم الغربة wajmai tungarange dibi min bala الله أكبر tungarange ya cheye muye nangeni boro jay ha sanga ni wati be dimin do de bola ni siki ni fesno est-ce que ni bor ko min de nabe e bi de ni ma te fam jodon yala jondo wano mindo ما تادو ya famia aha ya famia ma te chuko ila aha والفاقة ani fandanya والفرقة ani farfarali parce que ni muso farala ka bo ina muso ti fe demde kilen na lembe ibo toro kono kilen na ka bina balmaya do jini mago balmaya la ni mago balmaya la aha إذ تركوا ديارهم bari no mino na no muhajir no ye uyu ka du de toy وأموالهم uyu ka na fulu de toy وأهليهم uyu dumno toy وحلوا ببلد unajiri dula لم يكن ليتسع amma ke na be sika fere حتى لأهله fo na ga dugu dungo ya sika fere drone bole do ko nde فضلا عن النازحين إليه. sango ba mi mori fasola ka tu sagara madina guna tumami madina era corona bi madina kawla o sango au namnu nalemme aha وبهذه المؤاخاة ala kira balma min do sani nin balma yanyi التي آخى فيها الرسول الحكيم ala kira mi na be kudon na fo ma ko hakimu ma ce wuye dun de gun بين المهاجرين والأنصار. hakimu ye jeni mami femi mbina chie mami se ga fara nyonga minango no Allahu akbar. o de hakimu ye miyami abugo al hakim femi bina chie
ikasi ko fara ɲɔgɔn kan kana tiɲɛ Allahu akbar min bɛna tiɲɛ min tiɲɛna k'o dilan a ka ɲa o de ye hakimu ye Allahu akbar بين المهاجرين والأنصار muhajirina ni lansaru cɛ والتي balimaya min كان الأنصار فيها يقول لأخي المهاجر wallahi balimaya in don ne ye lansaru n'o ye madinaka ye a tun b'a fɛ a balimakɛ muhajirina ma n'o ye makanka ye أيوة انظر bon k'e ka filɛli kɛ إلى أعجب نسائي a filɛ muso saba bɛ n kun a filɛ min ka di i ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan الله o yɛrɛ ma la ilaha illallah bon an ka kira jogo n'i ko k'i ye ana ala sunna أيوة minnu bɛ sunna k'o lamɛn y'a mɛn muhajirinaw lansaru bilalen lansaru ye muhajirinaw wele i balimakɛ i b'a wele ko cɛ i bɛ ne fɛ yan kira ye balimaya don an cɛ kira ye balimaya min don an cɛ kira kosɔn ani o balimaya ne b'o fɛ ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kan muso saba de bɛ n bolo i yɛrɛ k'a lajɛ muso min ka di n ye muso la o yira n na فإذا انتهت عدتها y'a faamuya n'i y'o yira n na n b'a bila n'a ka lida dafara dɔrɔn تزوجتها i b'a furu ها a ko ɲɛŋɛnɛ t'i ma foyi t'i ma a fɔ n ye sisan dɔrɔn n b'a bila ni n y'a bila a bɛ lida sigi ni lida banna don min n b'i dɛmɛ k'a furu kɛ muhajir ansari yɛrɛ t'a ta bila a b'a fɔ ko min ka di nin ye de e muhajirina de b'a lajɛ muso n'a sɔrɔ min ta n'a sɔrɔ ka di yɛrɛ ye olu ala ye min f'u ma a ko ala ye min f'u ma ala ba yɛrɛ ala kira tɛ kuma ni don o ye sango ala de ye adamaden da a bɛ adamaden dɔn kojugu a ko wa yuthiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa a y'o de fɔ maa min ni hɛrɛ nana a n'a balima min bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a o de kɛrɛkɛrɛ n'a ye fɔlɔ o de sugandi o k'a ta n'a y'a ta hali n'a sɔrɔ fɛn min nege b'a la hali n'a sɔrɔ a ka d'a ye kira ala ye min f'u la o de tun bɛ maninka la o de tun bɛ maninka la nin ye koba ye بهذه المواخاة kira ye balimaya min don muhajirinaw ni lansari cɛ ni balimaya in ye sa كان المجتمع المدني ha madina société min dilara ye أيوة a dilara ni balimaya de ye karisa bɔra maga ka na ala kira ye balimaya don i n'a cɛ i y'a k'i ka so kɔnɔ komi i den i y'a k'i ka so kɔnɔ komi i fa i y'a k'i ka so kɔnɔ komi o cogo société dilara n'o o kanu de ye société wulila n'o kanu de ye o kanu min ye société min dilan o de ye madina fisaya yɔrɔ bɛɛ ye nin de ye madina fisaya n'an bɛ kuma madina ko kan ni dun tɛ koyi n'an b'a fɔ koyi nin ye dɔnnibagaw de ye minnu ye kitabu nin dɔnnibagaw de don ala min ye madinakaw fɔ ala de y'u da a ye ne da a ye e da ala bɛ ne dɔn a bɛ e dɔn a bɛ madinakaw dɔn ala ye min f'u la o de y'o ye قد التحم بعضهم ببعض wallahi dɔ nɔrɔla dɔ la وأصبح جسما واحدا ala bɛ kɛ komi farikolo kelen ka nɔrɔ ɲɔgɔn na komi farikolo kelen يلهد بكل عدو doni o doni n'a na o bɛ girin ka wuli n'a ye maa kelen tɛ don fila de don fila bɛ ni doni min na dɔrɔn o bɛ girin ka wuli n'a ye ɲɔgɔn fɛ ni mana ye ko doni y'an kɛɲɛ aw yɛrɛ farala de doni bonya o bonya n'aw y'a a ka poids fara ɲɔgɔn kan a bɛ doni ta n'aw a poids farala sa a bɛ dɛsɛ a kɔrɔ o de kosɔn a bɛ fɔ sinjiw ye a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ makamatigi bɛ na n'a ye a ko sinjiw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko madina lansaru ni muhajirinaw kɛra ɲɔgɔn fɛ cogo min ni mɔgɔw kɛra ɲɔgɔn fɛ ko lansaru ni muhajirina kɛra ɲɔgɔn fɛ cogo min walahi silamɛya bɛ diya n'o kɛra du bɛɛ bɛ diya du bɛɛ sisan du dɔw bɛ yen a tɛ ko dɔgɔkɛ la i ka i ɲɛŋɛ bɔ i kɔrɔkɛ muso la n'a y'a fɔ kɔrɔkɛ dɔrɔn kɔrɔkɛ b'a fɔ bɔ i bɛ bɔ ne ka du kɔnɔ ne maa ne ka du dɔn ne de ye n ka du i m'a gosi fɔlɔ i ma fɛn fɔ kɔrɔkɛ b'i gɛn ka bɔ du kɔnɔ ko i ɲɛ ŋɛnɛ bɔ a muso la dɔrɔn est ce que balimaya bɛ yen ni balimaya bɛ yen balima a faamuyara wa ما فهمي
football ma ka faamuya de football ma ka faamuya ni maa b'a dɔn ne ni karisa ye kɔnɔwolo kelen ye ne ani karisa an ye kɔnɔwolo kelen de ye nin min filɛ ka karisa sɔrɔ nin ye nin man k'a sɔrɔ ne ɲɛna n'i b'o dɔn i dɔgɔkɛ tɛ taa kaso la ko a y'i ka galasi 1000 dun i t'i dɔgɔkɛ don kaso la k'a ye 1000 dun n'a ye miliyɔn dun ye n'a ye miliyari dun ye a dunbaga de y'a dun mun bɛ fɔ i sinji ngasa bi nu ye ɲɔgɔn kɛra ɲɔgɔn fɛ fɛn min ka fɛn kelen pe de bɛ o de y'a ɲa o t'anw nɔ o ye jumɛn ye o ye limaniya ye limaniya de y'a to ninnu ka balimaya jara koyi o limaniya ni jeni ye ala o limaniya jeni ye alakira o y'a dɔn alakira tɛ foyi bila o kɔrɔ fɔ ɲuman anw fana bɛ min kan k'a fɔ nin ye balimaw ye an bɛ min sɛbɛnnen bɛ nama k'a f'u ye walahi alakira de y'a fɔ ni balimaw ye ɲɔgɔn minɛ a tɛ malo a ko n'i bɛ si fɛ sinji tugu i sinji fɛ n'i bɛ wari fɛ i sinji tugu n'i bɛ si fɛ sabali n'i bɛ wari fɛ sabali ka sabali mun kɔrɔ sinji a bɛ k'i la de mɔgɔw b'a fɔ karisa to yanni m'u ka so kɔnɔ dɛ hatɛ n'a sera o degré ma tuma min sa ala b'a fɔ ko cɛ n bɛ k'a lajɛ sa n'a sɔrɔ sɛtanɛ bɛ sa la ni sɛtanɛ tɛ s'i kɔrɔ n'i sera o degré ma sa فإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله سما دي وقتي بي بعض بالله فعلك كي كبو شيطان ترما parce que doro do be do sinji la iba sinji takake iba barada min abda sero do dron ibla décourager ni décourager la iblis sabab ko sago mina soro ko rabbi ma awaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in ala kuma edi nefli adama sababu ye mina ala kutako masruye fongo nyongo ya mino masro ni nyongo nje mino besoro ko lafli nay baga ñu fo nyongo de iblis abe tekara fa o do bu ka danser don bu sako do soro la sinji ni sinji akikuma sira dlade anga nabiyul hakimu fe ni yɛrɛ bɛ yen fa silamɛ i ba ye silamɛ i wolola silamɛ tɔgɔ darula i dɔgɔnin wolola silamɛ tɔgɔ darula a fa y'a lamɔ an y'a ba y'a lamɔ sinji kelen na k'a fɔ aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ta kun fili ɲɔgɔn ma sira fɛ sa mun kosɔn basa wa wari de ye basa ye mun y'o de fɔ wari basa a tɔgɔ de ye basa a bɛ yɛlɛ bɛɛ ka dɛnɛ na a bɛ yɛlɛ bɛɛ ka dɛnɛ na cɛmata وبذلك أعده الرسول الحكيم من كدون أين لبن لتحمل أبوى إعلان الحرب على الأبيض والأصفر من قصة كلا جريا من بالا أقول دوني تنيا أيوة فرافينكم أيوة فرجيكم فرسوسوي مكم أيوة فرنيرا مكم وقتال القريب ما من كس مامي نوكا سوريلا وكلالي والبعيد أني مامي نوكا جايلا وكلالي من كافة أهل الشرك كبير فلان فيا دونجا بلا والكفر نين بالما دوني مدنكا وني مانغا وكالنيون في مانغا فابوالي كنا كرا كومبنا دينغو فكرا ما كويتو نغبوكا أنفا كومبنا الله أكبر اسكا سورا أني مينا كمان نفا بيو نيجي سورا نفا تيو ni jigi soro ni jigi min soro o jigi te waro abada ni o waro to e fana o klak balma ba o mu flam ni fana o farala Allahu akbar ko salaka ko sallallahu alaihi wasallam ako asama be ala al qiyamah dun ma flam ni ngara balma moye salama kono ayaka nyina mayake naw saroka aw kata sigi kila ko sama be ala aw besigi la rushma de ko Allahu akbar wa hadha akoni min fla namuzajun ni symbole de مصغر من كدو من تلك المواخات كمنو بالميالا أخواني بالمفلا المهاجر كلي مهاجرية أبو بكر الصديق وسيدنا أبو بكر الأنصار الأنصار كي
خارجة بن زهير وخارجة بن زهير سيدنا بكري ونخارجة على كراي بمدول فلان نيوانشة أيوة قبل ما يدون نيوانشة المهاجر أبو عبيدة أبو عبيدة بن جراحي الأنصاري سعد بن معاذ المهاجر عبد الرحمن بن عوف الأنصاري سعد بن ربيع قبل ما يدون نيوانشة سعد بن ربيع كو عبد الرحمن بن عوف ما أقول شيء قبل ما يدون نيوانشة أقول نجلي مني بكاسة دقيقة منا أقول ينعا دوت لا فلاي fangilin tay muso fla ben fanye kelen dima dama amado akon nye kelen bla nye kelen dima waram ben fanye atla kelen tay Allahu akbar Abdurrahman bin Auf ko akon balma ke yebara bake akon yebara bake igadu wolo mini bulo du e muso mini bulo waram bi bulo sugu fiya yoro irana sugufiya yoro yoro nak das yoro dia mudin don lu ngadi sax la ilaha illallah muhammadur rasulullah eleni kadu golo inya faroko imuso inya faroko warat lancha nyo sugufiya yoro yoro na dron eleni kas yoro dia yini ngadi atara na suru ta sugufiya yoro yoro la le tam ta set mamini ni war min nana avec commerce ñe don ciwono na bi se ga adama don tire ki tambe dafa ni war minana kala kala bi dafa mami sangale me dafa mami fambe kala wari o mundir lugo ubuga du kulo kala wati mi udi mudiya ede be miri dena parce que limane mi labo ma ala ko ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum ولا أولادكم عن ذكر الله أي كانتو سورة التغابن أقول يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم والله ودهم بي مسوب بي وما مسوب لجو مدين لجي سكرا يفهم لوجه لمن يمن دالم بوك ويود لجي ويادون من بل ما يبسك فهم دوما بنتو دوما مسوتو دوما دينا غرسك دي بنا إدي بهامين ناي dena gasre bina den be wulo e ba soro fate dorme tabulo de mana wulo domi deni herabina fa balo dem sabula Allahu akbar kabin dem wulo don benado bina wardo di be ke faka hera soro sababu ye ni gowdu abetani aywa ngada al muhajir ke Umar bin al-Khattab sayyidina Umar bin al-Khattab الأنصاري أتبان بن مالك يوي نو سيدا على كده بالما دول نون دي نيوان على كده نون توفى ناي جبت نون توفى كلام قبلي بلو مهاجر كه عثمان بن عفان الأنصاري أوس بن ثابت أيوة نون شو المهاجر كه طلحة بن عبيد الله الأنصاري كعب بن مالك المهاجر كه سلمان الفارسي الأنصاري أبو درداء المهاجر بلال بن رباح الأنصاري أبو رويحة من دي تشبو يكري بلادو بنون نيونش أيوة وها هي ذي الكلمة الطيبة أكون فلك أن كمان من فيه ما كان دوما نفلي كروسا التي ما كان دوما قالها الحبيب على تركيا يمين فوق أنا نيرة تركيا أيوة كتاب دي كم على كده بقى حبيب على تبدو عليه تبدو فتمت المواخة بل ما أنا لبا بها مكاني بين المهاجرين نوتشة والأنصار وتشة إنها كانوا من بل ما هي قوله ودي على كده بقى فداه أبي وأمي أكو فداه أبي وأمي مفا نبلغك على كده مابو وأمي من بكك على كده مابو والناس أجمعون من ما بلجي لك على كده مابو أيوة إن إخوانكم أكو مسا كده مام فوديني أكو ما كانوا أبل مو قد تركوا الأموال أكو كانوا أبل مو من يلا مهاجرين ويه وننا كو كان نفرو توكو والأولاد وننا كو دون توكو وخرجوا وبورا إليكم أنا أوسجره
وما إن قالها حتى قال الأنصار ala kira yini foro me amatla folle yoromi abana matla la zaruko أموالنا ko an ganna fulu بيننا yo ni nyonche قطائع anya tiga ni nyonche qata'iu qaba anya tiga ni nyonche أيوة an ganna fulu anya tla an nyonche أيوة ni ma ko na ko na fulu to wa na fulu ma on bula an yo tla ni nyonche الله أكبر فقال رسول ala الله kira ko أو غير ذلك akwela do da bewa فقالوا da saruko وما ذاك يا رسول الله akwela do da membe قال ala kira ko هم akon muhajirna mun fule قوم mawdo لا يعرفون العمل utabarado فتكفينهم العمل aw bi se ka duni bara cɛ k'u wasa baara la wa وتقسمونهم الثمرة n'a ye baara kɛ an mana yiri tɔnɔ min sɔrɔ a b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ wa قالوا lansabu ko نعم u tɛ baara kɛ anw bɛ baara kɛ n'a ye baara kɛ n'a ye wari min sɔrɔ an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ ko ɔhɔ الله أكبر وبعدها nin kɔfɛ sa قال المهاجرون muhajirinaw ko يا رسول ya ala الله ka kira ما رأينا مثل قوم ko kabini ala y'an da an ka deli ka maaw ye قدمنا n'an nana عليهم olu kan أحسن مواساة n'olu ka ɲuman ka ca o cɛ ka ɲi في قليل n cidili da ولا أحسن بدلا walima u ka sɔnni ka ca من كثير kabini caman na لقد كفونا المؤونة a ko bandinakaw ya an wasa Ayiwa. an kana baara kɛ وأشركونا u tila ka an jɛɲɔgɔnya في المهنة ni baara kɛra nafa min bɛ sɔrɔ u ya an jɛɲɔgɔnya o la حتى لقد خشينا f'anw siranna sa أن يذهبوا u kana na taa بالأجر ni baraji ye Kullihi. baraji bɛɛ anw kɔni siranna sisan أيوة ninnu filɛ ka don dɔda min na an bɛ dumuni min kɛ u ka dumuni Ayiwa. fini min b'an kan na u ka fini Ayiwa. an bɛ si so min kɔnɔ u ka so Ayiwa. ala kɛra anw siranna u kana na taa n'an ka baraji bɛɛ ye فقال الحبيب ala kɛra ko صلى الله عليه ala ma kisi وسلم ma jidira ma لا a ko o tɛ kɛ ما أثنيتم عليهم n'aw y'u tanu ودعوتم الله لهم n'a ye duwawu k'u ye n'a y'u tanu n'a ye duwawu k'u ye nin fila fɛnɛ bɛ dɔn aw ka baara jɔyɔrɔ la أيوة parce que kuma a yɛrɛ min fɔ man asda ilaykum ma'rufan فكافئوه fa in lam tastati'u fad'u la ni maa ye ɲuman k'a ye a k'a sara n'a ma se a ye duwawu k'a tigilama ye o tuma e bɛ duwawu min kɛ ani b'a tigilama tanu ɲuman min fɔ o y'a tigilama ka baara jɔyɔrɔ ye الله a أكبر juru sara y'o ye هكذا nin cogo do كانت المواخة balimaya nana kɛ في ظروف الحاجة mɔgɔw mago bɛ ko la wagati tuma min kɔnɔ balimaya nana kɛ o tuma de kɔnɔ أيوة n'i y'a mɛn arabu la ko zarfu bɛ kɛ wagati ye a bɛ kɛ tuma ye zarfu ye minɛn de ye أيوة zarfu makan zarfu zaman ولما tuma na min وسع الله على المسلمين n'ala nana taa fɛrɛ di silamɛw ma ala nana yiriwali d'u ma sa yaadiw kɛra أيوة ganimaw sɔrɔla نسخ التواريث بها mɔgɔw tun bɛ tiɲɛ tali min kɛ ni balimaya silamɛya balimaya in ye o y'o tu se ka bɔ yen أيوة o tu sera ka bɔ yen أيوة وأقر المودة o tuma kanu u ni ɲɔgɔn cɛ o de sabatira ka to أيوة والحب بينهم ani kanu u ni ɲɔgɔn cɛ فقال تعالى ala y'i kan don وأولي الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا أنا آية جينا بل بسني دنجو maana ni be kabila la wal do de kagani chiyata ka teme doka أيوة ala ka kitabu kono to munu ni muhajirna ka chiyata ka ite kila kunye balma min do ni muhajirna ka sara aka nan fulu betla woro e la worna me dilan sari ma ni dilan sari ka sara aka nan fulu betla woro e la worna be di muhajirna min tura sena parce que ala kra re sharu de ala kra sharu de mi piyata ale ala gola mi piyata ala kra de
abata la ba fa ko nzono ma bara be kenoy madina ga mu dire Allahu akbar min le tora atba karasa ni satma sera warbi fe yere ba laje ko la antafalu ila awliyaikum ma'rufan wa di wasiyai ba fa sa ga wart laje ni adba dem barna dro ega ni million bis ba bi fe million mu gande tay tanti tay million joli day million wa o de tay million tanti tay bis ba tay tam obe tambon si wala o ti tay katam man ma fa c'est-à-dire million mu ga o ci yale on tay c'est ni banana ni wari bulo ni banana nga ibara min fora afo chugodo aywa si on na folo be classe sabay fla o yikinta de on tay kelen do ndi tay kelen ndi tay o ko ba ko suluzu o suluzu min pla ni classe banay ni be manke mai ni be saraga bo yobe ayta kasaka tay ji kanye abe dola bota mo ye mamin tofo ka hita warta kadati ma abita hiji kiye yafo abe asabenando awajwelndo akatake ay ndika sama mamin te kieta ibba wasiyete koy ataki denye abisa ke ni korobe idogobe denje man nam so mambi fe ikorokete kinya soro idogokete kinya soro bisa ga waddo ke kadoluma o botulu tudila iga wari flati tay kini ni tay ni million kema sabado million kema drone ni tay kema flati tay ble ni bana juwela o bet kalante dona ni kelera abe segima ni makenera ni sala drone o ye chienta don tay million kema drone ni tay nasu bi mami be ibe wasu yami nge boko la do baba ni sa ay ndangal mami ma ay ndikar sama o godla